Ningalu chama mamulu ningali folo utake muna mi ayame ka fo ko gouvernement ale wari musaka chama soro kosobe min bitijo million bioro de la wari million bioro ngona utira gouvernement ma ame fe daka dula ko nyafo wa mi ani mari ni murchanche gerante mun bebi dabda do fona ni ala sona ko fona nyafo wa be barga fami wati na mi jala intermalien o bara ulu kunchara ni do ku fracha ere konna la ere be a bara tema ikme palle la kitri konna la ma chama ika kibaru la sama ni ala sona andamna do ni mbere yelena ani kibara wero kala dan fleba na kan mo bele yini kuluka o stati ko na sa may ni fe ka fulidi en fleba na kan mo ma an so ka temani ngali babuyi d'accord mais befu ka be woni mando mama kuloba na lo fina mais befu dans tes folies mina vraiment ka fo OP ka obisida question mon fleni question mon bawdo ni ma qualité de confort la de la khulasa ananga page partenaire ambi anga actualité la selike mroma gela munumbe ka kene wakati geloni donc ambi o la selike mroma donc am se ka fo obisina aywa bubu bismali kuma te wono fo jaranye ambi yera fo kosabe sabla sani wati bela jelena ni amugo jerla ki wele ibe ambisimla wala saka kibaru jelen di mauma o stratégie konnala ambeta mi kayira ka fo ko jamana ale mi dollar wari million bi woro ko ayo soro o so la jonfe mi bank mondiale ko yo ta ko di anga president Assimi Goïta ma chama me ka kuma inta ka ke ko juguye sabla do ko mali ko un pays souverain di ko ambe bunya anga akina uka ko ango kanga juruta dabla kan yere kuma kan karfa jamana do be ko lu la gosi juruta ni fauna o kunga kan ru flekata million bi woro dollar war la ka to mine bank mondial mo bulu ko yala ninte kuma silu ko wa bubu yala ebe ni ko iba blam nen mengono mbay il faut gagner nyalila na soron kuma awele ou bien anga la barlo sigi la ka bokama ni fonto ne kuma fonte ni question njabi ça va ni mo la di munu ba question kuma fo buna ramade ani mali fe on rek la boji ta mali segere ko mali est 60 millions de dollars à équivalent de 36 milliards de francs CFA o dira mali ma ko ka do énergie d'affaires o ko mali ko abe sa ere koro ko muna mali sona ki bolo do ni na folo ko ni mo la ko di munu mi kan kuma ta ka mali segere na soro mali e duruta BCAO de fait CEDEAO de fait ibsi ka foko vraiment mali ere bora CEDEAO la kla ka flo na BCAO mane ka duru ni BCAO fait na soro mali e duruta Union européenne de fait ibsi ka foko be kuma ni kuma na nyona wala na soro France ka aide au développement ko mali ni France chebe to mina ko France ka aide au développement ko o kuma na mali ku mbolo suru me ki be kuma façon fo mais banque mondiale ngo mali e banque mondiale mali be ko banque mondiale la banque mondiale ka juru be France la ngo mali ka position bala banque mondiale ka juru be États-Unis ngo mali ka position bala banque mondiale ka juru be Côte d'Ivoire la ngo mali ka position bala banque mondiale ka juru be CEDEAO la ngo mali ka position bala le Mali cotise o dugute dien kono ni be cotise banque mondiale la ni ka ligne i ka ligne crédit bi mali ka ligne crédit 600 millions de dollars au 600 millions de dollars là 60 millions de dollars de taraka boala folo mi kumege malaw de bana ka fo ni gela ba ka men ndama ba doni ne da fe jako yala ngore nana ni gordien wa formation ngo o gela kile o de nana ni o kuma na femi culture ni nego culture abe ga ya fama kana ni tableau wore mun nga culture te kilinyi kana jako chungu malion ka ngore nana ni muso ka hake nyini kata ini furumzo be bla nyogona o ba ko non ko o kuma na chambre matrimoniale wore be ntubu be conseil matrimonial do bina kana kuma ka so maya magani fonte. Moi, je pense que Mali au kato jomaya juru de la. Ka war di makla ka ketro fi. Mais Mali ka ligne de crédit de BCAO et c'est fait Banque mondiale là. Les boulot ni Mali juru ta Banque mondiale là. Mali be Banque mondiale là. Les Mali pays membre de la Banque mondiale, les Mali cotise. Donc tu ko ta ka boko jugui. Abra ta ka do secteur énergétique munda fait. En a cité nous boira et Niger ka contrat ne fait signer chien juli. Amra carburant sans fait ngono. On de la kan juru en jodo mako juru. Mali avion joli ça il y a Mali du do kuma mea Mali a ka armée équipée ni Mali bora la farafina duru ka ba équipée ta kipta juruta ni kibe a juruta o ba fina kitse kata marfa sa kata murusa France dugu chama bali ka armement ça nda sebuyo
mais o bɛ crédit minnu ta o tɛ se ka taa don marifa la o tɛ se ka taa don fɛnɛ passable la a juru bɛ don la n'u ka hakilina de mais Mali yɛrɛ ka armée dilan k'a ɲa ka sanfɛla dilan ka dugumala dilan ka cɛw labɛn ka marifa kuraw san i ye Mali mɛn don jumɛn k'a taara juru ta mɔgɔ bolo o man bon ni 36 milliards 36 milliards joli bɛ Mali avion na Mali mobile blindé minnu sanna les 9000 blindés là 36 milliards joli b'a kɔnɔ avion minnu sanna on a plus de 145 Albatros L39 36 milliards joli b'a kɔnɔ on a des hélicos Apache 36 milliards joli b'a kɔnɔ on a des MiG Migoya Gourevec les MiG combien 36 milliards joli b'a kɔnɔ mais mɔgɔ ka sabali 36 milliards ye mun ye Mali problème na ce n'est rien mais Mali ka droit de don Mali ka ligne de crédit don Mali bɛ cotiser pour rien minnu bɛ ka kuma fɔ ka taa kuma kɔrɔ ɲini ka taa kuma kɔrɔ ɲini k'a dɔn ni Mali ye minɛn minnu san Mali ye kɛlɛkɛminɛn san Mali ma deli k'a fɔ k'a ye juru ta kɛlɛkɛminɛn san barisabula tubabuw tɛ wari di ma ka kɛlɛkɛminɛn san mais Mali y'o san yɛrɛ donc o ye k'a fɔ o ka bon ni nin wari in Mali avion dɔw bɛ yen olu ka ca ni 36 milliards ye siɲɛ 3 Mali drone dɔw bɛ yen o ka ca ni 36 milliards ye siɲɛ 3 ba Aïtar TP3 Aïtar wari ta k'a lajɛ c'est combien de fois 36 milliards joli b'a kɔnɔ les missiles balistiques les missiles supersoniques minnu bɛ Mali bolo 36 milliards joli b'a kɔnɔ Mali avion 36 milliards joli b'u kɔnɔ donc Mali ka 36 milliards ta énergie domaine kɔnɔ ko ni Mali souveraineté de ɲɔgɔn sara la n'o kɛra kuma États-Unis les États-Unis ne sont pas souverains la France elle n'est pas souveraine l'Union européenne juru b'u la France ka dette a man ca ni CEDEAO bɛɛ ya juru bɛ France la ka taa ni CEDEAO bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka juru ye France kelen ka juru ka ca n'o ye donc ni mɔgɔw bɛ kuma comme a ye ɲininka la n b'a fɔ ye n'o tɛ ninnu ye non événement de ye barisabula buna hadamaden i ka go mɔgɔ min a b'a fɛ k'i ɲɛ kasa bɛ k'a tɔɔrɔ ni Mali ka souveraineté tɛ ɲɔgɔn sara la foyi la ça n'a rien à voir parce que Mali ye fɛn caman ye ka sɔrɔ ninnu tɛ Mali ye fɛn caman ye ka sɔrɔ juru tɛ a fɔra ko ni aide au développement ni aide n'a ɲɔgɔnnaw olu de jɔra fɔlɔfɔlɔ Banque mondiale tun bɛ nin wari fɔsɔn minnu di n ka tun b'a d'i ma i k'a don ONG de la i b'a daminɛ bi Mopti Gao Tombouctou a dugumɔgɔ caman bɛ yen u bɛ ONG de don o tɛ gouvernement yɛrɛ dɔn parce que moyen tun bɛ di gouvernement ma k'a di ONG de ma k'a di dugumɔgɔ ma donc a bɛ dugumɔgɔ yɛrɛ ɲɛna ko ONG de b'u dɛmɛ alors que gouvernement ka fonds transféré don o la ministre tun bɛ wari min di CSA la comité de suivi de l'accord la mais n fonds tun bɛ bɔ gouvernement de kɔnɔ Rebelle tun bɛ sara wari min na les 5 millions na pour le comité de réforme de la sécurité a 5 millions tun bɛ d'u ma n ko Mali gouvernement de tun b'a wari verser ministre ka compte la u ka t'o vérifier Mali ma de se ka dɛsɛ o sara kɔrɔ donc ninnu ye kuma jatigitanw di an n'a ma posé ne da tɛ to nin na parce que ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw bɔlen na wayi Banque mondiale de bɛ ka taa a don ta a bɔ ta ONU ka structure économique de Banque mondiale n'i y'a mɛn ko ONU a tɛ ka Mali bɛ ONU na Mali bɛ Banque mondiale la wa Mali bɛ juru ta Banque mondiale la donc k'o fɔ ni Mali ye juru kun ta France de bolo ou bien n'a kun ye aide ou bien n'a kun ye juru ta Union européenne de bolo ou bien n'a kun taara yɛrɛma susu juru de ta a tɛ sɔn min ma an kun b'a f'i ka ou bien n'a kun taara ta BCEAO de bolo parce que o ye CEDEAO ka institution financière ye i kun bɛ se ka kuma ou bien n'a sɔrɔ barikoɲɔgɔn b'a ni France ni France bɛ aidew di agence pour le développement quoi la AFD France ka agence min bɛ développement kɛ n'a kun y'a ta o de bolo i bɛ se k'i bɛ kuma mais là maintenant une institution financière internationale une Banque mondiale mais moi Mali bɛ cotiser Banque mondiale ka juru tɔ bɛ dugu tɔ minnu na et puis Banque mondiale ka juru n'a rien à voir avec ani ka monnaie tɛ ɲɔgɔn sara et Banque mondiale tɛ juru don Guinée la Guinée ka monnaie t'a bolo a tɛ juru don Mauritanie la Mauritanie ka monnaie t'a bolo donc en tant que tu es pays membre de la Banque mondiale i ka ligne de crédit de bɛ yen Mali ka ligne ye 600 millions de dollars Mali ye 60 millions de t'a la voilà donc wari min taara an ta de don mais an n'a ka juru de don rembourse mais a ka bila kunna an ye min don secteur énergétique yɛrɛ la 36 milliards jɔda foyi t'o la wari min taara k'a di hali ka taa tribune ni groupe yɛrɛ san gansan ni énergie yɛrɛ kɔrɔ n'a wari ko bɛ ka ɲɛɲini mais o man ca ni 36 milliards ya ça c'est combien de milliards Assimi yɛrɛ ye min bɔ a kun budget propre la k'a ta k'a di mais o 36 milliards joli b'o kɔnɔna la Français ka centrale minnu bɛ yan n'u ye wari suɲɛ ka n'u y'an ka groupe ɲagami k'u tiɲɛ ka boli 36 milliards joli b'o kɔnɔna la donc kuma dɔw bɛ yen n'a fɔra i ka jamana ma min b'a fɔ i b'o de lajɛ Banque mondiale Mali dun bɛ ONU na k'o ye juru ta Banque mondiale bɔ 36 milliards
ko ye kojugu ye o kuma n'o don o kuma na américain bɛ balo cogo o kuma français bɛ balo cogo o kuma union européenne yɛrɛ banque mondiale ka juru bɛ union européenne na union africaine na juru b'olu la olu ka fɔ la hali ni an yɛrɛ siga bolo ɲɔgɔn an bɛ se k'a ɲini de su fɛ ko mais an kun man ka ta ninnu de bolo minɛ ninnu ye jɔn de ye banque mondiale tɛ diɲɛ bɛɛ de ya banque mondiale ye jɔn de ta ye ni ko a kun man ka ta BCEAO bolo ne b'a fɔ ko n ko ye CEDEAO ka banque ye a kun man ka minɛ France bolo a kun man ka minɛ union européenne bolo ne bɛ sɔn o ma mais banque mondiale o ye jɔn de ta ye banque mondiale ye jɔn ta ye a y'a fɔ an ye dɔrɔn ni banque mondiale ye mɔgɔ min ta ye a y'o fɔ dɔrɔn banque mondiale ye diɲɛ bɛɛ de ta ye donc an bɛ cotiser juru bɛ ta ka don faransiw la mais an yɛrɛ tɛ sɔn ka maga wari la ko parce qu'on est souverain la souveraineté n'a rien à voir avec le crédit souveraineté ye kan ka hakɛ de bonya min koɲa bɛ ɲɛ n b'o de ta mais fɔlɔfɔlɔ mali tun bɛ wari tun bɛ ta ka don mali la diyagoya de la secteur minnu nafa ti i b'a don la non an bɔr'o de kɔnɔ minnu bɛ ka taa nin kuma fɔ ka taa kuma wɛrɛ ɲini o ka nin to yen voilà ayiwa o kuma tɛmɛnen kɔ an bɛ taa min ye nin waati in na n'i ye Mauritanie ta k'a lajɛ ani Mali i b'a ye k'a fɔ gɛrɛntɛ belebeleba bɛ yen surtout autorité yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun tɛmɛna an y'a k'a fɔ militaire ministre ale bɔra ka taama kɛ n'o ye ministre de la défense k'i kunda Mali kan ani an ka ɲɛmaaw sera ka kuma maa caman bɛ ka kuma caman fɔ a kɔ la yala i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye walasa an bɛ se k'a dɔn an bɛ yɔrɔ jumɛn mun bɛ ka kɛ bi Mali ni Mauritanie cɛ gɛlɛya jumɛnw bɛ yen i ka dɔn ɲɛfɔ an la. an filɛ yɔrɔ min na sisan bundeli bɛ sen na sisan an na anw bɛ ministre nalen kɔfɛ o bɛɛ la non ministre jumɛn e nana ka jɛ tɛrɛmɛli tɛ fɛn bɔ sɛdennin sɔngɔ la koyi ni sigi ka foyi tɛ foyi bɔ Mali ka élan na mɔgɔw ka dɔn mun de kɛra e ko Mauritanie ministre de la défense nana yanni o cɛ n ko Mali fɔlɔ de ta taara kuma daminɛna yen de a bɛ wagati jan bɔ Mauritanie commerçants de bɛ évoluer Mali territoire kan a bɛ wagati jan bɔ Mauritanie yɛrɛ tun bɛ autorité tun bɛ wari d'a ka commerçants ma u kana sanni kɛ Mali la ka taa parce que imposer sa taxe etc. à cause de l'insécurité. Depuis un certain moment, CSP ne catastrophe permanent mɔgɔw de logelen don Mauritanie kɔnɔna la parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ famille Intala n'an m'o fɔ maliyɛnw ye o t'o faamuya famille Intala source bɔra Mauritanie de Intala u ka cɛkɔrɔba ale de nana sigi Kidali a tun bɛ jago de kɛ mais bon Mauritanie a bɛna fɛnw de feere Kidali Bilali Intala donc a bɛna o feere min na ani feere nin fɔra ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ feere nin fɔra dama deli ka sɔn tubabuw ye bref n tɛ ka histoire ɲɛfɔ mais c'est pour te dire que Kidali yɛrɛ autorité tun bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka source tun ye Mauritanie de donc k'a ɲɛfɔ aw ye n'i y'a ye Mauritanie da bɛ Mali fɛn caman na a ju bɔra o de la fɔlɔ bi Mali seginna maliyɛnw de ma n ka kuma bɛ mun kan kɔsa in na JINIM ni CSP y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma à la frontière Mali Mauritanie u jɛra ka sigi walasa ka Mali déstabiliser jɔn b'u kɔfɛ États-Unis aw bɔra k'a mɛn ko Russie ɲɛmɔgɔ n'o ye Vladimir Poutine k'a ni général Tchani tun bɛ téléphone na u tun bɛ téléphone na mɔgɔ caman y'i ta fɔ mais m'a kun ɲɛ f'i ye kuma kun tɛ kuma fila ye koyi a ko il faut être comme Assimi parce que ni tubabu bɛ b'i fɛ yen u bɛ communication de kɛ k'i bagabaga ni américains ma ɲi dɛ olu bɛ mɔgɔ faga de dɛ américains ka puissance ma ɲi dɛ non français ni américains tɛ kelen dɛ France yɛrɛ fana gɛntɔ mɔgɔ dɔ ye nin ɲɔgɔnna de kɛ olu fana y'a yira k'a fɔ i tɛ Mali n'a ye France gɛn aw bɛ kɔngɔ n'a ye France gɛn aw bɛ minɔgɔ n'a ye France gɛn aw tɛ kɛ foyi ye donc autant bɛ fɛ ka bɔ Niger de kana yɛlɛma fɛn Mauritanie parce que américains gɛnna Niger les américains veulent s'installer en Mauritanie mais pour que o ka kɛ en amont qu'est-ce qu'il doit faire donc u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka Mali ni Mauritanie frontière déstabiliser yen terroristes bɛ fanga sɔrɔ ka yen minɛ terroristes mana yɔrɔ fɛn fɛn minɛ o laban bɛ laban mission internationale bɛ olu bɛna installer mais u ka bɔ Mauritanie Niger gɛnna Amérique gɛnna Niger fɛ l'Amérique veut aujourd'hui où aller il cherche aujourd'hui où aller donc Amérique bɛ fɛ ka Sengani installer parce que n'a bɔra Niger a bɛ Sahara perdu maintenant quand Sahara perdu a b'i to Mauritanie à partir de là-bas a bɛ se ka base de drone to a nɔ la parce que ale ka base de drone de bɛ a ye 130 milliards de dollars de don a la donc a tɛ fɛ ka yɔrɔ perdu mais ni Niger ka t'i fɛ depuis Afghanistan expansion bɔlen kɔfɛ américains ka principe la ni dugu ka t'i fɛ dɔrɔn i bɛ taa ka bɔ dugu kɔnɔ parce que Afghanistan ta kɛra a labanna échec ma u ye san caman kɛ a labanna ka perte ni fɛnw ma f'u laban ta dɔrɔn ka avion dɔw jigin
donc ni jamanadenw k'u t'i fɛ n'i ma taa kamikaze de opération kamikaze de bɛ to sen na donc l'Amérique veut quitter le Niger mais a bɛ taa min o de y'a kɛ u ye CSP orienté ka na Mauritanie ni Mali frontière la donc u bɛ don ka tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ u bɛ yɔrɔ in kɛ siranyama yɔrɔ ye u bɛ yɔrɔ in kɛ gɛlɛyama yɔrɔ ye fo ka na kɛ o tuma na Mali armée bɛ replier ka yɔrɔ tɛ b'a fɔ Kidali kɛra cogo jumɛn donc u bɛ sɔn ka yɔrɔ contrôle ta ni yɔrɔ contrôle ta OTAN bɛ renforcer Mauritanie bɛ ka fɛn fɛn kɛ terroristes bɛ ka fɛn fɛn kɛ OTAN de b'a kɔfɛ à travers les États-Unis maintenant CSP jenim nana mun kɛ u nana kɛlɛ kɛ Mali territoire et Mauritanie frontière la fo kana don Mali yɛrɛ territoire kɔnɔ u y'a daminɛ Mauritanie territoire de la dernier village entre Mauritanie et le Mali fo kana don Mali territoire kɔnɔ Mali ka état-major ye weleli kɛ k'a fɔ nin ye mun ye Mauritanie ma se k'a yɛrɛ ɲɛfɔ parce que Mauritanie armée kun jɔlen ɲɛ b'u la u tɔgɔ bɛ affrontement na mun na u bɛ ka leadership ko kɛlɛ kɛ donc Mali Assimi ye mɔgɔ wuli affaires étrangères ministre ale ni défense n'o ye Sadio Kamara ka taa kuma Gazouani fɛ ka taa kuma fɛ karisa i ka frontière sécurisée parce que an bɛ fɛn dɔ kɔnɔ n'o ye CEMOGO ye n'o ye comité opération conjoint d'état-major ye Omar Mo je ne sais pas Algérie ni Mali ni Niger bɛ min kɔnɔ donc dɔrɔn poursuite bɛ ne cɛ i bɛ se ka don ne ka territoire kan ne bɛ se ka don ka territoire kan ne kun bolo i ka armée de ni terroristes bɛ ɲɔgɔn na o de y'a to u sera ne ka territoire ma la Mauritanie dit que non Mali rebelles mana don ale fɛ ale tɛ se k'u gɛn ni CSP mɔgɔw donna ale fɛ ale tɛ se k'u gɛn parce que ale bɛ Malien minɛ comme a frère e bɛ Malien minɛ frère mais Malien marifatigi Assimi ko ma Malien marifatigi e bɛ Malien minɛ comme frère des gens qui ont pris les armes contre le Mali olu bɛ ne ka territoire kan k'u to la ka na don Mali territoire kɔnɔ à travers maintenant ton pays et tu me dis que c'est un frère de Assimi ko c'est bien o tuma ni balima gosi fana daminɛ n bɛ t'o gosi o tuma fo denjugu ka so donc frontière quota Assimi frontière quota la bilen parce que o de don ni den molobali ni denmisɛnnin y'i dɔgɔya bamanan i bɛ taa minɛ fa masa sen ka tɛgɛ nɔrɔ a la donc o kɛra tuma min na u nana ni zen ka na affrontement daminɛ Mali fana wulila k'u bunti u buntilen kɔfɛ u replié la o dongo il y a 15 véhicules accompagnés des motos ou donna Mali territoire kɔnɔ ka continuer ka yɛlɛ maintenant u nana yɛlɛ ni Jalasago ye Jalasago ka yɛlɛ ka taa ni Babolo ye Babolo kɔfɛ u kun da Jɛnɛ kan depuis u donna Mali territoire kɔnɔ Mali y'u ye Mali radar bɛɛ sonné la mais l'état-major ko non k'u to yen parce que Mauritanie dafasa ka gɛlɛ a bɛna fɔ sa ko non k'u ka sɔrɔsiw dɔ de kun nana ji min na Mali territoire kan parce que u b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi a y'a to u avancer u avancer ka yɛlɛ ka na fo Jɛnɛ u selen ko Jɛnɛ tuma min na an ye kabako da u kan kabako dalen u kan donc avion y'u gosi ka tɔ to 2 véhicules o véhicule fila de bolila san k'a bɛna don Mauritanie kɔnɔna la a donna Mauritanie kɔnɔna la ka don jusqu'à à peu près Mali fana donna a nɔfɛ k'a fɔ u bɛna se maintenant u ni Mali ka dɔ de poursuite danyɔrɔ ma k'u bɛ taa yen Mali fana ye bɔmu ye k'u bɛɛ bunten k'u faga Mauritanie ministère des armées nana ou bien de la défense nana a nana an ye vidéo bɔ k'a yira la a ma kuma tugun mais a bɛ ka nin min kɛ an b'a dɔn français de bɛ k'a bila ka na nin fɛn na wa il faut quand même créer une crise diplomatique na k'i ma jɛn ni nin ye Wagner bɛ nin kɔfɛ nin kɔfɛ le Mali de kɛ vidéo filɛ Mauritanie ma kuma tugun o t'a bannen dɛ e ma ko maliyɛnw de don ko maliyɛn mana na e fɛ k'i tɛ fɛn la ni maliyɛn nan'i fɛ ka marifa cɛ ka na hali n'u taara Nouakchott an t'u nɔfɛ sans exception sans état d'âme kuma banna o to RFI de b'a la ko crise diplomatique sinon min kɛra o k'a ɲɛfɔ min kɛra o k'a ɲɛfɔ Mali bɛ opération fɛn kɛ toutes les aéronefs du Mali caméra b'a bɛɛ la a bɛ opération fɛn kɛ a b'a bɛɛ filmer Mali fan si t'a ni miseli buru Mali bɛ se ka suma opération na de i bɛ dugu dɔ bɛ attaquer yanni a ka a tiɲɛ n'a nkalon dɔn parce que hali n'i ka jamanaden attaquera surtout civil fila de bɛ ɲɔgɔn na yanni ka kɛ bɛ intervention kɛ kan k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o y'a kɛ dugu caman bɛ yen Mali armée bɛ tarder ka taa opération kɛ yen n'o tɛ Mali armée bɛ se ka intervenir moins de 20 minutes Mali fan 14 bɛɛ n'a bɔra a kalama mais pourquoi a bɛ gɛlɛya sɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ ko duguden dama bɛ ɲɔgɔn na bon i mana da k'i bɛ taa fagali kɛ a bɛ fɔ k'i ye civil faga kɛlɛ in ka gɛlɛn de kɔsɔn in na u taara kungo foro kɔnɔna la Jalasago kɔnɔna la ka taa baga denmisɛnnin 4 ma k'u faga
terroristes de Oufa. Donc, terroristes de Oufa. Mais, à Blikouna, on a ils étaient impliqués. Et n'ont pas voulu qu'à fois, effectivement, Néné Kerata. Donc, c'est pour te dire que Néné Mali ni Mauritanie Tchébi. Et Mauritanie, elle même a vu la vidéo. Ah, mais opération avec la belle vidéo. Mais Bidika Djougou, frontière là, et le Mali a surarmé. Parce que Assimi Clark a instruction dit. Au lieu d'avoir les gars, il faut n'y faire. Armée, c'est une armée qui a nettoyé d'amener Kaelata. Jusqu'à Gao. Tu vois qu'au Arasajou de Bessenakata. Et Terroussi Nyamoko Chamamon Fara, Rebea communiqué. À chaque jour, avec Terroussi Nyamoko Fla, ça va faire. Nous tenons d'ado à Bellis la Ragnon. Dongodou, au Donté, quand tu Nyamoko Fla, ça va faire Domna. Oti. Mais Mauritanie, Bella, Mauritanie, autant de. C'est l'OTAN qui veut que. Parce que vous bien affaibli de quoi? Ni la frontière affaiblie. L'OTAN veut s'installer. Peut-être l'OTAN veut quitter le Niger. Les États-Unis veulent quitter le Niger maintenant pour s'installer. Avec s'installer Mauritanie. Donc, en ce moment, chaque fois, à travers Mali, en tout cas, c'est vrai, atteindre les choses, les États-Unis, c'est les membres, on va voir Guinguin, Guinguin, Walding, Chouba, il va faire Dini, Guinguin, Dindo, il va gagner la taille. Donc, parce que Niger va faire, Niger a gagné. Donc, on va faire ici. Il y a Mauritanie des territoires quand il y a Malima. Mais à tes fins là. Bon, ni ko imbe kofe yala Mali ni Mauritanie utina kanuna ka sabu ke sabla ni kele buna fo bita mo fa fo ngati torka e fe ko lotala ama mo fa interroger de fa Mauritanie be terroristes ndo ambudo e bi ni mi wa Mali ni Mauritanie bébé semok de kono là dans les semok il y a le droit de poursuite c'est vrai ko no ne do ibi na territoire ka Mauritanie dans le territoire Mali territoire chien joli c'est trop là sur le Mali était faible. Ni a ka fo sur ce chama mina dugu attaque ata ngube Mauritanie tende do la abe fo ko Mauritanie militaire do na exercice la ura to yi Mali dugu msen chama attaque ata ante kuma pata messe mogula donc nous ni in ali sérénité aussi do na territoire kan kata Mauritanie am tan fait eba bubu anyo le fo Moussa ni baro kuntala kato kan sabla na vuni jela be gadi en fait bana kan boma mi anga dialogue intermalien watina ki falina Mali région bala jalina be fam bala jalina anya ye bolo sro ka fo ko est-ce que ko dialogue intermalien kama sensible riwa donc ko kani assise nationale ka be kele ko recommandation kele mi be ka ke assise kono ko kele ne be ka ke dialogue intermalien kono do refena ko qu'est-ce que ko kumbala wa ko sabla ka kuma be kera ko ka do fra transition ka ko srasu kana ta a ko lu konima fenya la ko ala ke ka kun ke kumeli ko be be se ka sinsi maldew ni nyogo jetugo mina jamana be se ka don si kura mun ta président simu ko ta ka se ka aklan mun na je ka baraka noy bubu yere tun kene konnala ayre yoro tama yala bubu yala kuma nu be ko fe dialogue intermalien na fa bala ebulwa ou bien na fatala ou bien ali assise nationale avec les bon niveau qui nous comment refaire ni e mola la ko de imata fem kene ga sa na fa bala don to yo ki teta ni ki teta o banende o dialogue intermalien se compte d'ore foye ka fo Mali dugu do be 100 ans fla Mali fangati Mali yoro do be ni ki dalta kala je demsanu ye 100 ans ne ke o madle ga Mali drapeau nyala kalambolo jumen keru kun kayile ka fo ku u fa duwule do kun to ko azawat ko me ko bime ka kuka o tora kolon dailen ka yurula ku u fa o sarani kolon de kono donc ministre re kalambolo do financer kata isore re escamonte kata ke demsanu ku o kalambolo nyona kala demsanu ku tomoktu o kalambolo nyona kala demsanu ku ro chama o ya folo flana mara kun be chugodi sabana dugu do be olu toroko juguye contrat ku ni terroriste ni nyomaje nana ye munye autorité intermédiaire kun be dugu chamana autorité intermédiaire mun konna la jamana ye fanga ta ka di accord konna la ka fanga ta ka di groupe armé do ma ku ka yoro mar o groupe armé re do ni terroriste kun collaboration dialogue na kun ni na nyona odi bi jamana ya ka jamana kuni kumbe mine ni kuni kumbe mine la mam ye santange jamana ka marate adaka ngado jamana kuma la femi fora ko do be o lota kala ko transition rebe sena parce que ta ko état rebe o le bulu alibi ibe ga de be fanga la fu bina jamana bina ka jamana to terroriste bu donc ils ont droit à la parole parce que do mo foi peut-être wala beni ka priorité de do asimi ka priorité malien ka la kanadi mais politicien ka priorité politicien do ka priorité élection olu mo foi la
mais Mali min binani qui a souveraineté mi bena rétabli la joie rétabli mon transition de rétabli mais a bina jombulo a bina démocrate soi-disant démocrate ou de boulot parce que on be fen do o yeku ya défense sous-traité amira ministre amira fait CEDEAO kono re amira fait kono amira force en attente kono de amira France kono mais kawli ki joye do tsiko ke mais bi Europe fait perdre boulot les 1800 villages fait perdre la démocrate ou boulot anya be récupérer kanana. Ça c'est d'abord l'effort de la transition. Au 1800 villages mundu lu daka ngado kalangola. Kalantara ka demsen do to. Do ye sandani ngo mata école la, do ye sangulum la mata école la. Mais biolu ka kalangulo kanga tugodi. Est-ce que anga tano lu primaire deuxième année de la wa? Est-ce que anga formation modulaire de kulukunga? Est-ce que bi kidal kawbe kokube min fait? Ko ka kalambolo kuku mum se ka sababu ou be se ka bola bara deginjo na peut-être demsenu shi ko bara du makalama. O be fora jalagu kono. Ni mata jalagu kana ka tsiko yo. Mais bakuru ba la anya mu fo jalagu la. Ko ka murbu keta ke héros national. Ne kuma min fo nga biro kono. Kele ne fora. Ka se murbu keta sanga foka. Son excellence murbu keta. Ka ka héros national ka hakinan kala. Kakla jalo konna la ango France be kala yoro ka France boy ka France ka tabolo jugu anaka jugu jugu ko o kala yoro nuna ina fo la révolution française de 1879 amo kala nimge o be yelema ko ke barkani ka bingali na ka janfa jugu ko ke opération Servalier ko kala France opération échec munuke atara rom na ay bingali mun ay marfa di terusu ma to na vidéo be Mali ñemo bolo donc o be ke formation modulaire de ko dans école karamo ma ou ka français kala na antin domina demsonu fene ka henta ka jugata ka français segere ka français ni ay français serana muna parce que en 1954 58 59 français na ni karambolo de ka ko français yine de goudi ibe français de l'anglais de drapeau de bela ni français ou yanga mogorobo hakili minateni donc fanga ira en deuna ka fo o français ni kra sababu ka anwa segin ko nanga ami gela fa kono bingali ni fembe français de do donc ko kalambolo de do demsenu kuna o do fora jalo kono nevem na demsenu takala ko la révolution française ayi amba fo de se ba kalama le renvoi de l'opération Barkhane Barkhane genato mi ambo de kalansi taw dondola armée do nani sigi Mali dala ka Maliens toro ku ñani mo wote si kasi yoro la u be mo gonu ñugonce u be yala u be Mali sanu firu be soli ko ku armée be ka so galundu ambo kala Mali armée de sera ka wuli ku kele ka keta kala ki jora yere il est temps que demsonu wa bo kalama olu de chiaw ku ngor ñona olu de dogono ni flaw ku ngor ñona olu de dogono ni bamano ko olu de donsu ka galon ta donsu la donc u ye manigansi ni manœuvre fenke anga be kala demsonu kuna. C'est ce que même nous venons de récupérer les tranchants qu'on a ni histoire de quoi c'est un événement ni il va kalama ko ni tarkodi anga minkala o de fora jalo ko ko ga tranchant kunche ni kala fili tranchant be kunche ni kala fili di wati mafo wati ay wati ko tala sa be kunche ni kala fili di wati ko tala no bona ko ga asimi kolal Ismail Wagi kolal major Ismail Wagi murbo kone katabla o kuma na femi maliki jawla katabla yakma bala sadio kamara ko ko généraux o ma duru ko généraux ko wa ko akula ka fu na ko be tabolo min kan ko ka do faro kan comment mon frère dialogue la ne bo le fi horo ni afuma ko kala bolo men afuma ko éducation civique et morale ka den kala ma maram sura sokono ama maram sura fabula ama musura ama maram sura fabula ama musura babulu parce que il y a trois sortes d'éducation éducation scolaire éducation de la rue éducation familiale donc ni ma min sura sokono ni ma min sura bolongono ko ka dima école la ni wila kan ki masafu ni be dumi kan ki teku ni be gudon te kan ki no mulu ni kini mulu laje Mali drapeau ni le respect des biens publics forba war mangadu forba nafolo mangadu donc ni kuma ni fora ko kan kala mbulu ko kan nindi ni fora jalo ko intermalien ko ka politicien ko parti keme flani bi ko non ton wolom da ko ka beti ga da parti duruma ka beti min fora ne bo de nyefina mama amakala ulu dama be fo ne mi afo ne ta la jume o jama de afo mais où dia fo ne kay ba je tente de moi je tente de te dire de mettre les résolutions ne ba min fora ne bo de fo donc nous na ñok naw de fo kakla tout fait mais ASC jamana konnaw ko baraw la continue donc voilà entre autres les grandes résolutions de dialogue akacha quoi akacha mais kuma ba kunda nous de fora abu dogo ko transition ko ka kunta la ja o fana
Non, bɛɛ t'a fɔ mais a bila kunna ni an bɛ phase régionale de la mais phase nationale de la a bɛ lajɛ a bɛ lajɛ e bi bi na ni transition ko bɛ transition bɛ jɔn degun transition bɛ Assimi de degun Assimi de degunnen don transition na o non Assimi degunnen don mun na parce que Assimi bɛ ka nin opération fɛn fɛn kɛ c'est pour que ka yɔrɔ lasanuya k'a ban ka di politiciens ma yɔrɔ bin n'i bolo dugu 1000 ni kɔ région ba 3 o bɛɛ bin n'i bolo armée repliée la mɔgɔw sara wariw labɔra i y'a faamuya bala i ye diɲɛ opération sugu bɛɛ wele ka na Serval Barkhane est-ce que b'a kalama MINUSMA MISIMA ECAP Sahel i ye fɛn sugu bɛɛ wele ka na politiciens i t'i miiri armée sugu si ma min kun tɛ Mali kɔnɔ donc Assimi ye nin bɛɛ gɛn a bɛ ka jamana furan donc a b'a di jɔn de ma e min ko k'i bɛ kɛ président e min ko k'i bɛ kɛ député parce que ni élection fɔra dɔrɔn hakili bɛ président dɔrɔn de o kuma député t'a la o kumana mɔgɔ ambition tɛ mɔgɔ la ka taa maire kalafili la n'i y'a mɛn i bɛ taa maire kalafili la n ko dugu de b'i bolo e ka dugu occupé ne bɛ taa maire kalafili la cogo di donc a kana politicien dan élection présidentielle dɔrɔn ma on n'a qu'à c'est pas une démocratie électoraliste bon olu ne tient mɔgɔ kelen kuma kama quoi tu m'as demandé juste les résolutions donc élection dan sɛgɛ président kalafili o Assimi kɔfɛ dɔw bɛ fɛ ka kɛ député dɔw bɛ fɛ ka kɛ maire dɔw bɛ fɛ ka kɛ sénateur mais n'i ka dugu minɛ i bɛ kɛ o cogo di est-ce que a mɛ to nin kɔnɔ ni président kalafili banna o kuma o y'a bannen ya donc an bɛ président sigi ka yɔrɔ to terroriste bolo il faut qu'on continue à libérer an n'a libéré maintenant dialogue ye min fɔ f'an ka na ni projet de ye hali ni hadamadenw seginna ka n'u sigi nɔ la u bɛ se ka baara kɛ ni minɛn minnu ye occupation ka kɛ voilà un peu kuma minnu fɔra dialogue kɔnɔ o de ye nin ye ne bɛ se ka min f'i ɲɛna voilà. Ayiwa Musa i bɔra ka Bobo ka laseli lamɛn an b'a fɔ kosɛbɛ sabula a ye fɛn o fɛn fɔ an yɛrɛw ye nin kuma ninnu kelen ninnu mɛn nka maa dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ ka ko in sɔgɔbɛ ka wo ɲini ko la ka ko yɛrɛ ka ni min ye assise nationale ka n'o ta k'u don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kelenw tɛ sabula kumaba minnu bɔnbɛn fila da kɔnɔ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ assise kɔnɔna la sabula nin ye laɲiniw ye minnu ni a bɛ ka laɲini jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ waati min na o kow de ye ninnu ye Musa maaw ka ca kunnafonidilaw caman bɛ yan Ture bɛ yan Bero bɛ yan ka taa se a yɛrɛ ka media ni kunnafoni min bɛ yen ka ti hali bi ɲininkali la kuma bɛ bɛɛ lajɛlen bolo olu sigilen filɛ nin ka ɲininka Musa ayi ne kɔni ne fana e kun ye ɲininkali dɔ fɔ i ko waati dɔ la ko min ye CEDEAO ye ko CEDEAO yɛrɛ ko k'a bɛna wari dɔ bɔ min ye k'a di ayiwa Mali ni Burkina ni Niger ma an minnu bɛ yen ni terroriste kelen bɛ ka bin anw kan walasa k'an dɛmɛ n'a ye anw ye wari dɔ minɛ o kuma cayara n'u nana wari wɛrɛ d'an ma o tɛ k'an sɔrɔ kɛrɛkɛla ye Bubu ko CEDEAO bɛ fond dɔ débloqué ko pour que ka terrorisme kɛlɛ jamana 4 na n'o ye Nigeria Mali ani Burkina olu jamanaw kɔnɔna na yalama i b'a ko i b'a ye cogo di CEDEAO kuma fɔ k'ale bɛ fɛ ka fond dɔ di Mali ni Burkina ni Niger ma k'an k'an boloma dɛmɛ an ko CEDEAO ma k'an t'o fɔn fɛn k'u ka marifa minɛ terroriste la o ye marifa min san ka d'u ma u ko awɔ u y'u tali min avion na ka n'u jigin k'o bɔ yen an b'a bɛɛ pere b'an bolo CEDEAO dugu de nana ni terroriste ye à travers la France yanni ka mɔgɔ olu de y'a ta ka n'a cungu yanni ka mɔgɔ dɛmɛ ka wari d'a ma mais Mali ye plainte do France kama 52 fois France avion bɛ ka Mali territoire violer n'a bɔra min avion bɔra Sénégal ni Côte d'Ivoire de Niger à l'époque o y'a sɔrɔ Bazoum bɛ fanga la le Mali a été l'AES a été très clair AES ko de yanni a ka wari d'anw ma k'anw dɛmɛ terrorisme kɛlɛ la aw kɛlen bɛ ka sanction minnu sigi a y'o wuli a ka marifa minɛ terroriste la a ka wari to a bolo an bɛ CEDEAO dɔn ni CEDEAO ka bɛ wari di ma a bɛ tila ka wari in don terroriste wɛrɛ la ka na n'o ye tugun forme wɛrɛ la mais bien sûr que oui yanni u ka wari d'a ma o t'a di Nigéria ma ayi u t'a di Nigéria ma voilà wa a bil'i kunna n'i sigi ka CEDEAO ka wari kɔnɔ i ka jamana bɛ ci k'a ban i salen kɔfɛ u bɛn'a di 2012 Mali attaquera par les bandits armés Mali attaquera par le MLA kun ma reconnu bandits armés appuyé par Yad Agali Amsardine kana Mali minɛ ka Mali tila CEDEAO sigilen ɲɛna CEDEAO kumara n ko o kɔlɔlɔ tɔ de ye nin ye jɔn de ye résolution n'i y'a ye bi in na Faransi taara ka taa fagali min kɛ Libi n'i y'a ye hali bi Faransi président ma inquiété mun na parce que yanni u ka taa résolution ta Nations Unies na Nations Unies ko non ko ka Union africaine ɲininka o don fɛn min ye Macky Sall ye min a remplacer a tɔgɔ ye di Wade de tun bɛ fanga la
Au Dougoudamador, Sénégal, le premier pays à reconnaître les CNT de la Libye. Le comité national de la transition de Libye. L'Union africaine faut le dire, que la résolution ta des Nations Unies ma ta Kadhafi faka. Kata dit France kata Kadhafi faka. Joya ake, ngoni africain c'est au présent quel nous des résolutions ta kadi. C'est là où m'a dit que jamana faut protéger, c'est là où m'a dit que dugu présent faut y gakele faut y pan. John et Samuel do wele kana eriona. Ka ta ka di ko ko marfa chala ka faka. John a wele ko erion be ngo c'est là où de. Donc c'est là où ma fou to aka dugudo ni chenite. C'est là où ka be warda on ma war jume. C'est là où be c'est là où yere bulo. C'est là anya fo c'est là où de ye marfa de terrorisme mo mine la bana. Et minimum trai mine de intaha. Les 11 mines au nord du pays. A mine ça nous me fremi. On c'est là où dugudo me bona kata fri. Ça nous me bo dans les 3 grandes régions du Mali. Aya fo président ko kuma do to ni président non na asimi la jotira kuma. C'est là où on a un chien de la aka au coffre quoi, bigi quoi, nous quoi vers caméra bala. Bigi mi beaucoup, ani ni vers mbu nyala. On a asimi fait kuma la. Parle là, ou la jo, ka foko boko vers nem la ka caméra pixel bola, ka caméra fenim bola ka ira la. Aya mbu ni ngake. C'est là où bini fait ko négociation avec plan, il y a demandé plan d'état ta di France bi bombarder. Il m'a dit Bazim me fait kabola. Dore de c'est là négociation de do. Bina kana yoro de photo ta kadi. Kabola di Bazim. Donc anyo de forcer là nga warta. Aka miliciens désarmés de la bana. Voilà un peu. Ama warum de c'est là bulu. Terrorisme ko kala bana quoi. Terrorisme kala bana. Ni c'est là où marfa me de sens terrorisme kala bana. Armbe bo Togo ni fene kana Nigeria de kana. An Korvar. Aywa, ça kuma kalinga kuma jan fana ma fo. Bubu baro kuncala e se kam fo bi en fleba bi. Ka be fo ka be wol mando. Ka fo Malion ya Libi kelebe sina. Ambaka. Wa an kan kama jigim goshi. Mena kuma gelen fina billahi nyebe arabu nununa, arabu dugu nununa we fen me we bunteli. Ka gouvernement féliciter, ka gouvernement encourager. Bubu ngambal mawdo. Moi ngo arabu dugu mun geme ka nakori. Algérie ni Mauritanie nyogona no. O de siga kuma mede. Ka fo kibe tan kuma namu mine ni Algérie na nyogona uye. Ni nyeke ndone kana be bachimbu fiala. Bibi na AS est la puissance militaire africaine. Drone mi mo an dugu sababu la te Afrique dugu fo ibolo ni anga drone sababu ni an dugu sababu ka drone franyonga. On a plus de 1000 drones. Nanye tchao tche mine iba do ko fembe sena. Algérie de donc assez ako. Wa Mauritanie fene ko de bla kuna. Fo itambo Mauritanie territoire kan. Territoire sans ambiance me kelela. Donc ambu gosi fo Mauritanie du wolo kan. Alibi asimi ka fo armée ka daka. Do de ba mbe ko fe. France bolu auto Amérique bolu ko fe Russie ba fane ko fe. Mais problème ko yo de o. Folo ko meni katane droit de l'homme no be katane oni na conseil de sécurité là. Droit de truc la bulu, droit de truc la bambulu. Conseil de sécurité va trancher. Antéri clé mo chigné. To abu de bugu bla kan en fara. Oh maintenant il réussit de finir ba encore en faire défend. Donc ulu ko clé encore fla. Mo ko ba mbe ko fe kan bela chou. Folo ni ay gela ko na peut-être français ko mo kan bebla nyona. Abe marfa de do ma marfa contre du do ma. Mais ni zé mo ko kelun tere. Français ni États-Unis bu ko fe. O kuma na Chine yɛrɛ ni Russie fɛnɛ b'an kɔfɛ ni min don an bɛ taa kuma fɔ conseil de sécurité de la wa foyi t'anw reculer u bɛ fɛn fɛn sɛbɛn comme rapport a bɛɛ y'u kungo de bɛɛ b'a dɔn terrorisme financier man ɲi diɲɛ kɔnɔ wa bɛɛ b'a kalama ko américains de b'a kɔfɛ wa an bɛnnen an sigilen don a bɛɛ kan ni Mauritanie bɛ min kɛ a k'o kɛ a k'o kɛ a k'o kɛ bu ye Mauritanie kɛ bu ye fɛnɛ Mauritanie bu ye te Mauritanie kana nin kuma fɔ kana an ka mɔgɔba fɛn non sabali kana nin kuma ninnu fɔ bu ye an ka mɔgɔba de ye kana tɔgɔ don nin yɔrɔ fɛn ninnu na bu ye bɛɛ jɛ de bu ye farafinna bɛɛ de ta ye bu ye Marɔkɔ ka bonya bɛ bu ye ka u b'a wele san ka taa dugawu kɛ ma n ko Marɔkɔ ka bonya ala ni ala mɔgɔ de don maa mago ko ala ko b'i sɛbɛn ma i ka mɔgɔ ye bu ye donc c'est pour te dire que min bɛ Mauritanie kɔ o kelen de b'anw fɛnɛ kɔ foyi t'anw na reculer ala sago i sago.